Bigini baba sɔnna e bɛ to lakale Madamu Palimɛri Bingi a bɛ to lakale Palimɛri na. I bɛ se k'a fɔ man di Ala yɛrɛ y'o kɛ ni jelikɛ min ne kalan Bamakɔ a sera fila bɛɛ la n'o ye jelifotigi denkɛ jelikɛ jeli Bagi Jabate a bɛ na 250 don ma a ye jeli kamalenw bisi u ye tunya fa ye k'a sɔrɔ u ma sa Bamakɔ yan. Baba i bɛ bɔ i bɛ taa Makan i bɛ 5 miliyɔn sara i bɛ taa hiji a diyara i ye a ma diya i ye i bɛ jɔ dugu min na dugu tɔgɔ de ko Madinatul Munawwara a y'i diya m'i diya i bɛ visite kɛ o kama ni jelimusow kafara cogo cogo n'u sera Bamakɔ u bɛ taa visite kɛ a sen na. Baba o se t'a la. Fila bɛ y'i ba y'a d'i ma n'i fa mais baba fila bɛ i yɛrɛ y'o ɲini baba kuma tɛ ne yɛrɛ de ye kaba yira a bɛɛ ni kuran ni saya ma teli a mɛnna. Mɛnna. A fɔlɔ baba i bɛ wolo don min na aw ka so Segu i y'a sɔrɔ miliyɔn caman b'i fa bolo basalifo ko n'i ko total carré bɛɛ b'o dɔn. Miliyɔn caman sɔrɔlen kɔfɛ k'i fa ladon ni micro ye ka bɔ Segu ka na Bamakɔ i bɛna tuma min na yan o y'a sɔrɔ ni génération minnu kun bɛ ɲɔgɔn na u ka kɔrɔ n'i ye i y'u bisi micro la sɔgɔma fɛ u sɔnna ko jelimuso minnu kun tɛmɛna kunun naamu ye k'a ye sɔn ka Baba ni Kɔnɛ ladege k'a bɛ ka olu kɔrɔlenw fɔ baba jeliw sɔnn'o ma yan. Baba fɔ kelen filanan i ba a tɔgɔ de ko Mariama a jamu ye Kuyate a bananen kɔfɛ Segu Makan taga kɔfɛ i nana n'a ye ACI kɔnɔ tɔw ban'u ba la ne ye jelimuso ye Bamakɔ ban'u ba la k'u ba abandonné e y'i ba ta k'a gɛrɛ la ni bɛ tigɛ dɔ ma a ye kumakan min fɛ n'an ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ n b'o f'i ye mais su baba fila bɛɛ kɔfɛ i yɛrɛ y'o ɲini Ala y'i ci a y'i ci jɔn ma ɲɔrɔn buye don a ye fɛn min d'a ma 11 don suratili fatili gundo b'i bolo ni jelimuso banna sufɛ sɔgɔma n'e y'u don sɔgɔma u bɛ tiɲɛ f'i ye baba o ye kelen ye filanan ne ko Bamakɔ yan n ko jinɛtigi cayara tuma min na i ni minnu ka kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye seri olu la i nalen ka génération ye seri la nin waati jelimuso minnu bɛ yen baba i ni kira cɛ n'u y'u da sufɛ u bɛ siri pikasi la u ka dilan kan dugu bɛ jɛ a bɛ fi. Jeli baba miliyɔn bɛ de bolo a ɲiniyɔrɔ ye o kama n b'a f'i ye parce que i bɛ se k'a di yan nka n'i y'a di ne fana ma ne fana n'a ka kan parce que finɛkɛ min na a kuma bɛ ne la o a walahi a kuma bɛ ne la. I bɛ se k'a fɔ i tɛ ne fɛ nin heure la mais nin génération na ne ka jelimuso tɔgɔ de ko Bigini Bagaga a ye 12 kɛ a fila bɛɛ la walahi madame Palmer nin heure la a bɛ se a fila bɛɛ la baba nin ye kɔrɔlen ko ye sini sɔgɔma n bɛ jelimuso nɛni yɔrɔ min na n bɛ na n'i ye parce que e ɲɛna ma ni bɛ hakili jigin Sɛkinɛ den na awɔ Sɛkinɛ den a dan bɛ étage kɔnɔ jelimuso mana waso ni étage ma foyi kɛ n'i jogo ma ɲɛ fu don don dɔ tɛmɛna Bamakɔ a kalayara kojugu n ye Sɛkinɛ den sɔrɔ sumukɛyɔrɔ la n ye 12 f'a ye a ko Bagi n ko naamu n ko i ka denkuli kɛra Segu ne de sisan i tɔgɔ dara nka i ma fɛn di yan a su ɲaamɛ kɔni a ko Bagi 10 di yan dɔɔni dɔrɔn n ye n sigi miniti 2 ye micro di yan n y'a fari kala ye 12 don ɲɔgɔnnaw la cɛ n ko ne ye jali de ye mais ne tɛ fitiriwale ye. I y'a su ɲaamɛ jansa ye. A nin ye laada ye Sɛkinɛ de ɔ nin de bɛ ne ni fili kamalenw cɛ o tɛ se ka nin de fɔ kɔsɔn nin kama baba yafa ma dɛ n ka n yɛlɛma ka ɲɛ.